Tajiko gɛlɛya min bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na a kɛra sababu ye bolimafɛntigiw olu ka caman fara u ka bolimafɛnw transport kan min fana kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase bolimafɛn ninnu tabaga ma an ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ a koɲɛw kan o tɛmɛnen kɔfɛ golo dilanna ale ye maa ye maa min ka baara ɲɛsinnen bɛ ka golo bamayɛlɛma ka kɛ fɛn cɛ ɲumanw ye ni ka ɲɛgɛn caman kɛ u la nin baarakɛla ninnu fana ka nafa ye jumɛn ye u ka baara kɔnɔna na an bɛ waati min na i n'a fɔ ko sisan min bɛ tali kɛ sunkalo kɔnɔna na sunkalo dabɔlen bɛ hinɛ ɲɔgɔn na ani nɔgɔya kalo kɔnɔna na nka an fɛ yan nɔ sunkalo mana se o ye gɛlɛyaw daminɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sugu kɔnɔfɛnw kan an ka kunnafoninaw ye munumunu salo kɛ fɛn minnu kan ninnu de ye an ka bakurunbaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu walawala ka di aw ma. Foli tanu kɛrɛnkɛrɛnnen an m'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a la ka lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani aw minnu b'a la ka lamɛn radio émergence fiɲɛ sira sanfɛ 91 ni murumuru 5 aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra ka fɔ yan na bakurunba la cogoya min na gɛlɛya min bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na tajiko o ta fanfɛla na a dogolen tɛ maa si la wa kɛlen bɛ sababu ye fɛnɛ bolimafɛntigiw olu ka caman fara u ka bolimafɛnw olu transport kan sabula u y'a yira k'a fɔ u tɛ taji sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la mɔgɔ minnu fɛnɛ ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ bolimafɛn ma a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya fɛnɛ lase olu ma an ka kunnafoni na Penda Siribe ni Sali Sisogo olu ye munumunu salo dɔw kɛ a koɲɛw kan u ye kunnafoniya minnu sɔrɔ a kan an ka jɛ ka olu lajɛ. Ni gare place ninnu falen tɛ dugutagalaw la wa maaw yɛrɛ tɛ dɔw kɔnɔna na karibolaw olu ka ɲɛfɔli kɛ o kan. Bon carburant sɔngɔ yɛlɛla o ye tiɲɛ mais bon il faut qu'an fana k'a la ka dɔ fara prix kan pour que an bɛ se ka recette dɔ sɔrɔ cogoya min na voilà o cogoya de don ka bɔ Bamako ka taa Yɛlɛmani bon sira kan ka bɔ yan ka taa fo Kayi bon dugu misɛnninw b'a la ni passagers b'a kɔnɔna la bon an bɛ se k'olu jigiyɔrɔ la bon tarifu dɔw b'a ta i n'a fɔ 2000 francs 400 voilà mais comme waati dɔ la an tun b'a di mɔgɔ ma 2000 ka bɔ yan ka taa Yɛlɛmani voilà bon mais sisan comme dɔ farala carburant prix kan bon an bɛ ka essayer k'a kɛ 2000 ni 200 mais toujours ni mɔgɔ min nana k'a ka degun yir'an na k'o t'a bolo bon an b'a essayer k'a la faamuya bon n'a ma se k'a faamu a bɛ 2000 dama an bɛ taa n'a ye parce qu'on n'a pas le choix quoi. dɔ fara n dɔ kan mais an ka maraka place na ka gɛlɛn hali ni ko 2500 yanni mɔgɔw ka bɛɛ ta a bɛ gɛlɛya dɔɔni fɔlɔ la an bɛ taa Yɛlɛmani de 2200 mais sisan a kɛra 12500 2500 dɔw b'a fɔ o ka ca sinon an yɛrɛ ka choix tɛ parce que problème de gasoil ko problème do sisan gasoil min bɛ taa ni mobile Yɛlɛmani o triplé de bɛ taa ni mobile sisan mais n'i y'a fɔ mɔgɔw ye u t'a faamu donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ donc sisan marché ba tɛ ni garibolila ninnu olu kɛlen don k'u cɛsiri ni ka baara in ta ni dusu ye o de kɛlen don sababu ye ni k'u balo o de y'a to u tɛ k'u yɛrɛ labila. n b'a balo ala barika la n'o tɛ a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ dɛ parce que waati dɔ la i bɛna i tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ i bɛ segin ka taa so ko alhamdulillah adamaden n'ala ye mɔgɔ da ka i bila diɲɛ na a bɛ fɛn dɔ d'i ma i bɛ balo ni cogo min na ala tɛ mɔgɔ bila gansan n'o tɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yan sisan an yɛrɛ kɔni ala b'a dɔn gasoil yɛrɛ la passe yɛrɛ an y'a passe kɛ 2500 dɔ b'a la dɔ tɛ sɔrɔ a la ma ye an b'a fɔ dɔrɔn de n'o tɛ o tɛ sara a ye gɛlɛya dɔɔni an ni kila ɲɔgɔn cɛ parce que kila dɔ bɛ sɔrɔ dɔ tɛ sɔrɔ dɔ b'a fɔ ko a t'a bolo. Bon an bɛ se k'a fɔ an bɛ dɔ sɔrɔ ka taa n'a ye so mais a tɛ comme fɔlɔ cogoya parce que a yɛrɛ bɛ ka faamuya gɛlɛya bɛ yɛrɛ ka tɛmɛ i m'a ye fɔlɔ la n'i bɛ taa kuma dɔ la i ka journée bɛ ɲɛ i bolo mais sisan bon gɛlɛya in kɔnɔna la fɔlɔ la a tun ka ca n'o ye don o don mobili tun bɛ taa 2 sisan bon mobili bɛ taa kelen de. an ka sara tɛ jɔ vraiment an bɛ fitinin min sɔrɔ vraiment n'an ye dɔɔni min sɔrɔ yan an bɛ ala minɛ ka sira minɛ ka gasoil dɔɔni ta n'an bila sira la ni minnu sɔrɔla an b'a dafa minnu bɛ baara kɛ yan o sara bɛ bɔ o fana de kɔnɔ quoi an bɛ baara kɛ sisan ni mobili fara an bɛ 10% de tigɛ k'a ka baara kɛ n'a ye yan an bɛ 10% de tigɛ mobilitigi an bɛ wari d'a ma n'an ye wari hakɛ min sɔrɔ an b'o 10% tigɛ sisan an ni baarakɛlaw min bɛ yen an b'o de tila ɲɔgɔn cɛ quoi voilà an tɛ k'o sɔrɔ vraiment an tɛ k'o sɔrɔ franchement. u ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u sen don cogoya min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ.
hali bi bakurunbaw kɔnɔna na i n'a fɔ n ye a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogoya min na golo dilanna ale maa ye maa min bɛ gulo bamayɛlɛma ni ka ɲɛgɛnw caman kɛ a la ka koja mɔgɔw ye minnu kɔnɔna na fɛnɛ u fɛnɛ b'u ka nafa sɔrɔ a la mi hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Umar Keita ale ye munumunu salo dɔw kɛ golo dilanna dɔw kɔrɔ a ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ an ka jɛ ka olu lajɛ. Bololabaara min kɔni bɛ yen n'ale kɔni ɲɛsilen don golo ni o kɔni bɛ ta ka kɛ saki portefeuille walima ka kɛ ceinture ani i n'a fɔ an ka gafew bɛ bila min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko classeur o kɔni bɛ kɛ mɔgɔw fɛ minnu kɔni bɛ fɛn caman de kɛ walasa ka se k'o baara ninnu kɔni k'o waleya ni minan kofɔlen ninnu kɔni bɛ kɛ ni golo caman de ye golo minnu dɔw bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka golow ma i n'a fɔ misi golo walima saga walima ba walima banba golo ani sa. Bon ni baara in kɔnɔ an wulila ka sɔrɔ a bɛ kɛ yan bon ne yɛrɛ ka daminɛ ani bi cɛ a bɛ san 30 ni dɔɔnin bɔ donc an ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la. Bon ni baara an bɛ nin baara in kɛ depuis an faw fo an kɔrɔw kana bila an yɛrɛ la an bɛ nin baara in kɛ bulon kɔnɔ a ka ca ni san 60 san 70 depuis an ma wolo donc nafa sɔrɔ nafa b'a la o de y'a to an b'a kɛ fana. mais fo kɔsɔ in na sa kow gɛlɛyalen don covid kow ni kɛlɛ ko in marché t'an bolo sisan an b'an débrouiller sinon séminaire saki ninnu conférence colloque sago ninnu bɛɛ bɛ dilan an fɛ yan golo ninnu fɔlɔ a tun bɛ dogi yan mais komi yɔrɔ jama cayara ni ko an b'a kɛ sa toli kasa bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ donc golo bɛ dogi bada la donc n'a dogira u b'a siw bɛɛ bɔ a la an bɛ sɔrɔ ka taa ta olu bolo ka na n'a ye k'a don couleur différentes couleurs la ka kɛ baaraw ye. hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ ninnu kɔni bɛ nin baara in kɛ san caman na min kɔni sɔrɔla u mansaw fɛ u kɔni bɛ gɛlɛya caman de sɔrɔ a la nin waati in na an bɛ don min na ko bi o gɛlɛya dɔw kɔni nana kɛlɛ min kɔni kɛra an ka kɔrɔyan fan fɛ kabini san 2013 wagati ani bana belebele min n'ale kɔni bɔra diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko pandémie de covid-19. bon fɔlɔfɔlɔ ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ in parce que ni tubabuw bɛ na u bɛ taa kɔrɔnfɛ u mana na u bɛ sanniw kɛ u bɛ tɛmɛ bon olu tɛ ka na covid ko fana nana don a la tubabuw tɛna sanni ti kɛ donc baara bi jɔra dɛmɛ de t'an bolo financement de t'an bolo donc an tɛ ka se k'a lawaleya. gɛlɛya min b'an kan o ye an yɛrɛ ka matériel ko ye ani n'an ye baara kɛ a feereli i m'a fɔ ma an bɛ effort min fourni an t'o avantage sɔrɔ a la bon an bɛ wolowoloba kɛ da di ɲɛmɔgɔw la u k'a lajɛ toujours u k'u kɔfilɛ u ka artisanw na i y'a ye u k'u ka artisanw dɛmɛ kosɛbɛ non seulement a bɛ jamana développer a bɛ dɔ bɔ chômage ni délinquance fana la. nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔfɛ yala ni mɔgɔ kɔfɛlen ninnu bɛ ka se ka balo u ka baara la wa. Golo bɛ sɔrɔ dɛ n'ale kɛlɛ ma golo kɛlɛ ko bali dɛ tubabu de tun bɛ na u b'an ka fɛnw san produit ninnu san an ka produit ka di tubabu ye donc olu de tɛ ka na o de y'a to o gɛlɛya ninnu dɔ man kan sinon n'o tɛ kɔni alihamudulila mais sous raison a bɛ san. nafa b'a la nafa tun b'a la mais sisan a nafa bɛ ka dɔgɔ dɔɔnin bon min b'o kɛ parce que an filɛ nin san maliyɛnw filɛ an t'an yɛrɛ ka fɛn dilannenw fɛ quoi sinon an ka golo in filɛ nin ye a ka ɲi ni mana ye mais n'i y'a dilan u tɛ valeur dɔ la u b'a fɔ ko non ko nin y'aw yɛrɛ ka fɛn dilannen ya o de b'a kɛ a nafa bɛ ka dɔgɔ quoi. bon sisan a ka gɛlɛn an bolo sinon waatiw tɛmɛna tiɲɛ yɛrɛ la a tun ka di fo denmisɛnnin kare kɔnɔ denmisɛnnin bɛɛ ni min tɛ baara la an b'o don a la bɛɛ tun bɛ na parce que dɔ tun bɛ sɔrɔ mais sisan kɔni a ka gɛlɛn an bolo dɔɔnin. k'a ladɔnniya k'a fɔ nin métier min kɔni filɛ nin ye n'a bɛ fɔ o ma nansarakan na ko la maroquinerie ale kɔni bɛ yen kabini lawale la sabula golo kɔni ye fɛn ye min kɔni ye adamaden ka fɛn fɔlɔfɔlɔ ye dugukolo kɔ kan a tun bɛ baara kɛ ni fɛn min ye o golo kofɔlen in kɔni ale kɔni la ɲɛnamayara ni k'a sankɔrɔ ta min na bi a bɛ se ka kɛ ka fɛn caman kɛ i n'a fɔ adamaden mako bɛ se fɛn fɛn ma a dɔw yɛrɛ kɔni kɛra so belebelew ye minnu kɔni kɛra n'u lakodɔnna diɲɛ bɛɛ fɛ bololabaarakɛlaw fɛ. nin tun ye Umar Keita ka kunnafoni ɲininen ye wa kunnafoni de bɛ taa n'an ye an ka marabolo kunnafoniyaw la Fatumata Tarawele ale ka munumunu salo ye kunnafoniya minnu sɔrɔ marabolo kɔnɔna na an ka jɛ ka olu lajɛ. a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe ale sɛrikili la dugu min bɛ yen ko Balanna o dugudenw kɔni ye a laɲini réseau o bɛ se ka sigi olu fɛ cogo min na min fɔra karido avili kalo tile 3 san 2022 ni u kumana réseau ntanya o kɔlɔlɔ kan dugudenw kan a kɛra ka sanga ni u ka lajɛrɛ dɔ ye min ni o kɛra yayinale min bɛ dugu tan bɔɲɔnko ale kun kan dugudenw kɔni a yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ caman kɛ ni ka se telefɔni réseau tigi 2 ninnu ma u ka dugu la nka an bɛ don min na ko bi taamamɛnɛ sisi ma bɔ
Kulukorokaw fe marsi kalo la san 2022 a yirala k'a fɔ ko maa minnu nin tora sirabaga kasara la u bɛ taa i jɔ maa 13 o bonyanko la maa minnu jogina u bɛ taa i jɔ maa 515 o bonyanko la ni kunnafoni ninnu kɔni tira ka sanga ni kulukoro protection civile maaw olu ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔli ye min bɛ kɛ u fɛ kalo o kalo ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sirabaga kasara ale kɔlɔlɔw kan wa o gafe kelen a yira k'a fɔ ko marsi kalo la ko sirabaga kasara o kɔni cɛyara kosɛbɛ ka tɛmɛ février kalo kan ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa segukaw fe kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina ale cercle la min ye marsi kalo jisɔngɔ sirali ye Masina o kɔniw bɛ ka sumaya min fɔra kɔlɔnkɔnɔna cakɛda fɛ n'o bɛ tali kɛ office de Niger kan a y'a yira k'a fɔ ko 763 la ko min sera ka sɔrɔ fɔlɔ tɛ tɛmɛ 434 o bonyanko kan wa min ye kɔlɔnkɔnɔna ɲɛmaw ye u ye a yira k'a fɔ ko nin jisɔngɔ sarabaliya o kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka sɛnɛw ko ka olu sumaya o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniya tɔw ye halibi sunkalo kunnafoniya kɔnɔna na sunkalo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka furakɛlaw fɛ minnu ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔna na a ka kan mɔgɔw ka yiridenw dun ani nafɛn kɛnɛw caman o bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya yɛrɛ basigi sunkalo kɔnɔna na nka n'i ye jateminɛ kɛ an fɛ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔna de fana ye o fɛn ninnu da gɛlɛya kuma ye min ye hukumu fana kɔnɔna na an ka kunnafoni Nafadi Talifi Mayiga ale ye munumunu salo dɔw kɛ a ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ an ka olu lajɛ. Yiriden ye dumunifɛnw ye minnu ka timi kosɛbɛ. Maaw kelen kɔ ka dumuni kɛ u b'a dun yasa ka se k'u ka dumuni yɛlɛma joona. Wa vitamini caman de bɛ yiriden ninnu na minnu ka ɲi adamaden farikolo ma kosɛbɛ. O de hukumu kɔnɔna na sunkalo la a ɲininen don kosɛbɛ maaw fɛ. A feereli kɔni an bɛ don min na i ko bi an ka jamana kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Nka o n'a ta o ta a feerebagaw kɔni olu bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ. Yiridenw ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn f'a feere togo jɔrɔ b'an minɛ. Bi yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na bi. An bɛ Abidjan namasa ta 7500. Ni nana fɔ client ɲɛna k'i b'a feere 440 i tɛ se k'a feere ne bɛ obligé k'a di mɔgɔ ma 450 mais ne bɛ perdre. Parce que sunkalo dabɔra an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a nana ni gɛlɛya donc n'i ko i b'a feere cogo dɔ la a tɛ se ka ɲɛnabɔ. An ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka minɛnw da bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na fɛn foyi da ma nɔgɔn sisan an ka fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn. Wagati dɔ yiriden bɛ gɛlɛya ala komi an filɛ cogo min na sunkalo kɔnɔ nin a ka gɛlɛn sisan yɛrɛ de fɛ an bɛ namasa fila an bɛ namasa sɔrɔ 2000 ani 400 2000 ani 300 2000 ani 500 mais sisan a taara fo 3000 ani 300 Mali namasa fana an kun b'o sɔrɔ 2000 mais sisan o fana ye 2000 200 2000 300 Maliyɛnw yanni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka k'i yɛrɛ fɛ an ka yiridenw n'i ye ba don a la mɔgɔ wɛrɛ bɛ ba don a la kɛ hali Maroc melon filɛ melon tun tɛ sɛnɛ Mali la yan Maroc melon tun tɛ sɛnɛ yan mais sisan Maliyɛnw y'a sisan u b'a sɛnɛ yan a ka di ko Maroc ta wa a ka ɲi ko Maroc ta wa a bɛ min k'an bolo i b'a sɔrɔ a bɛ tile 5 tile 6 a tɛ tiɲɛ. Bon sunkalo na légume sugu tɛ ten bon minɛnw gɛlɛyalen don fɛnɛ parce que gɔyɔ yɛrɛ tɛ se ka san yɛrɛ kabi sunkalo kalo yɛrɛ jɔra gɔyɔ maga tɛ se ka kɛ gɔyɔ la an bɛ wagati min na ko sisan minɛn yɛrɛ min ka nɔgɔn nafɛn kɛnɛ kunda o ye céleri client minnu jɔ minɛn kunna kuma dɔ i yɛrɛ bɛ tila ka obligé k'u wele ko na k'a di ma nin da in na hali n'i tɛ tɔnɔ sɔrɔ i k'i ka jagokun yɛrɛ sɔrɔ. Fɛnw bɛ tiɲɛ tiɲɛtaw ka ca sannikɛlaw ka misɛn dɔw bɛ na u bɛ kuma caman camanw ɲɛ n'i ko a da ye min ye u b'a fɔ k'o ka ca n'i ko a da ye min ye u b'a fɔ o ka ca kuma dɔ sanni bɛ kɛ kuma dɔ sanni tɛ kɛ mais sunkalo in kɔni na a ka fisa dɔɔni. A lemuru ninnu an b'a ta da gɛlɛn na an bɛ n'a feere n'a ma ban tile kelen mandarine yɛrɛ kɔni a bɛɛ bɛ fili. An ni client cɛ gɛlɛya b'a la dɛ an bɛ taa gɛlɛya la mais olu bɛ na client bɛ na u b'a fɔ k'an bɛ nɔgɔya kɛ olu ye an b'a ta da gɛlɛn ma an tɛ se ka nɔgɔya kɛ olu ye quoi fo an fana ka dɔɔni sɔrɔ a la dɛ mais client fana t'o faamu. Hakilina jigila yiriden ninnu u dunni kɔ u bɛ magoba de lase adamaden farikolo ma kɛnɛya ta sira fɛ wa a feereli bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ba de la don an ka jamana kɔnɔna na. Hali bi an bɛ to sunkalo gɛlɛya kɔnɔna na sunkalo mana se fɛn caman bɛ yen nɔ dala dumuniw caman de bɛ fara u sɔngɔ kan min ye komi kɔnɔna na an ka kunnafoni na Sali Sisogo ale sira sugu kɔnɔna na ni ka dumunifɛn dɔw sɔngɔ ta a yirala k'a fɔ caman faralen don u sɔngɔ kan ka sababu kɛ sunkalo kɔnɔna ye an ka jasɔrɔlenw lajɛ. Bamakɔ sigida 4nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bakɔ Jikɔrɔni ani Bakɔ Jikɔrɔni ACI sugu kɔnɔna na sannikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ feerefɛn dɔw bɛ yen ko olu sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o dɔw bɛ tali kɛ ɲamaku dabilenni ani tomina
u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ u b'a yira k'a fɔ ko nin sababu bɛɛ lajɛlen bɔ feerekɛlaw de la. Tiɲɛna an musow tɔɔrɔlen don sisan fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn jɔn ala fɛn bɛɛ ka gɛlɛn a kɔni tɛ ɲa n'an b'a san an b'a sa gɛlɛya kan sukaro o kilancɛ an b'o sa 50 kilo ayi kangaliba tɛ sugu kɔnɔ ka caya kangaliba fɔlɔ siri dɔrɔmɛ 10 siri o ni sisan ta o tɛ kɛ to min san sisan wala a tɛ se ka san ne ba namara ma ɲi fɛnw tɛ se ka san mɛ a tɛ ɲa ko musow tɛ se ka baara kɛ n'a tɛ sunkalo in na. Ne nana tomi ni dabilen de sa bolo bi sunkalo in na tomi ji ninnu bɛ sa ni dabilen ni baarakɛla bɛ bolo n'u cɛla la waati dɔ la o fɛnw bɛ dayɛlɛ tuma dɔ la u da bɛ gɛlɛya. Feerekɛlaw ka fan fɛ o de y'a yira k'a fɔ ɲina sunkalo ko ni sunkalo tɔw ma kɛ kelen ye k'u tɛ ka sanni caman sɔrɔ. Sunkalo in yɛrɛ sugu jalenba de don kangaliba in tɛ ka san u y'a da gɛlɛya ni bɔra an b'a ta salon 1400 mais zena kɛra 1600 ni yɛrɛ bɔra 1000 fan bɔra ɲɛ kelen o de 1000 ni kalama in an b'o feere 30 an yɛrɛ b'a ta 25 an b'a feere 35 a tɛ ka san yɛrɛ k'a bɛ daminɛ don bɔra la san ni kelen ni min y'a san bi sini o b'a fɔ an y'a tila 2 ye san ni yɛrɛ de tɛ yen nɔ. An kun bɛ kangaliba sɔrɔ da nɔgɔma min na sa gɛlɛyara dabileni fana gɛlɛyara parce que samiyɛ kumaw fɛnw de don fo samiyɛ kura wɛrɛ bɛ ɲini ka se ayi an b'a kilo ta 160 kilo kelen an b'o ta 160 an b'a feere 180 tomi an b'o ta 80 an b'o feere 100 ɲamaku gɛlɛyara ɲamaku bɛ 180 de na bi an b'o feere 200 bon minɛn de tɛ ka sɔrɔ normal kɔnɔna mais sukaro kɔni détail o ye 100 bon en gros 4,350 voilà bon min ye malo ye n'o ye Gambia ye ale bɛ détail an fɛ yan 80 bon en gros prix 3,600 3,600 350 a bɛ dépend ɲɛ cogo la bon malitulu o ye 160 litre donc o bidon en gros ye 2,750 2,800 a bɛ dépend ɲɛ cogo la quoi bon an b'a sɔrɔ cogoya min na o de don parce que an bɛ niveau min na ko bi malitulu fana a tɛ ka sɔrɔ parce que k'a sababu kɛ produit ma sɔrɔ minnu bɛ labaara ka kɛ tigatulu ye quoi o gɛlɛya de b'an kan parce que kɔɔri ma sɛnɛ ka ɲɛ ɲinɛ Mali kɔnɔ yan donc o gɛlɛya de bɛ yen donc produit fɛn bɛ labaara bɛɛ bɛ importer de ka na Mali la ka dilan quoi donc o gɛlɛya de bɛ yen bon o dépend o jouer len no prix kan quoi bon sanni tɛ komi salon parce que ɲinɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan dɔɔni o tɛ yan dɔrɔn o ye diɲɛ jamana caman ye quoi mais Mali ta kɔni ka jugu kosɛbɛ ka sababuya kɛ wagati n'a tagabolo yɛrɛ quoi bon o kɔni de gɛlɛya b'an kan dɔɔni. Yani maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuma tɛ k'a lajɛ u kɛlen don k'a yira k'a fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ Mali kɔnɔ. B'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ olu ka u cɛsiri ka u jɔ u jɔyɔrɔ la. Sali Sisoko ka nin kunnafoni bɛ taa n'an ye an ka jamana kɔkan kunnafoniyaw la. Fari Talifi Mayiga ale ye kunnafoniya minnu sɔrɔ jamana kɔkan na olu ye nin. Aw bisimila jamana kɔkan kunnafoniyaw la. An b'a daminɛ Senegal ale jamana la. Baaraw kɔni bɛ sen na olu fɛ yen ka kɛ ni olu ka wasabulon kalafili ye min kan ka kɛ juillet kalo tile 31 san 2022 ni o yɛrɛ baaraw de kan ka kɛ yaasa jamanakuntigi kalafili o baaraw bɛ se ka daminɛ san 2024 wagati. Fanga sinamatɔ maa minnu bala k'u kanbɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ni Yemi Askawi ale ni Usman Sonko olu farala ɲɔgɔn kan wa maa wɛrɛ min kɛlen don k'i kanbɔ o de bɛ tali kɛ u ye jɛkulu kura min sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko Mouvement Citoyen Y en a marre o ɲɛma ni ale yɛrɛ ka kɛlɛ de ye ka politiki baara kɛ togoya wɛrɛ la min tɔw ta tɛ kelen. N'an bɔra yen nɔ an b'an kunda Burkina Faso ale jamana kan. Jamanakuntigi kɔrɔ Roch Marc Christian Kabore ale ka fanga dafiri kɔ ale kɔni ye kalo 2 de kɛ fintigilakaw bolo u bala k'u hakili to a la. Kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko arabadon ko u y'a bila a ka taa a ka so nka o n'a ta o ta fintigilakaw kɔni bala k'u janto a la ni sariya dɔw bolili ye a kan wa o waleya in ale yɛrɛ ka parti politiki maaw olu y'a yira k'a fɔ alamisadon ko u b'o kɔn ka kɛ ni cɛmancɛ fanga mɔgɔw olu ka ni laseli ye min kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko u ye jamanakuntigi kɔrɔ in bila ko yɛrɛ baaraw bɛɛ sigira sen kan wulikajɔw de fɛ ani sigi ka fɔ min kɛra dɔgɔkun 3 kɔnɔna na yaasa u ka se ka bɛn fɔ la. Gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ sigi sen kan yaasa a ka lakana o bɛ se ka sabati. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa RDC mugujugu ci dɔ kɛra u ka dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma Goma n'o kɛra sababu ye maa 6 olu bɔnɛna u nin na. Nin bingana wale yɛrɛ n'a kɛra alamisadon su fɛ a kɛra fintigilakaw dagayɔrɔ dɔ de la Goma
wa ko maa minnu bɔnɛna u ni na o de bɛ tali kɛ fintigilaka 2 muso 3 ale ni den 1 o kɔni de waleya in sen fɛ nin dugu kofɔlen gouverneur ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati caman bɔ sisan bingana wale kɔni caman bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ a ka sɔrɔ k'i kanbɔ dugudenw ma ko u k'u hakili sigi diɲɛ kelenya tɔnba Nations Unies olu ka bolofara min ka baara bɛnnen don sɛnɛ ani dunkafa matarafali ma olu ye laseli dɔ kɛ alamisadon min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u ye musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka farafinna tilebiyanfan dɛmɛ kɔngɔ kɛlɛli la ni musaka in yɛrɛ a bɛ t'i jɔ euro wari miliyari 1 tɔmi 79 de ma. ko kan kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan nɔ kunnafoni kuncɛla an bɛ tɛmɛ ni farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoniyaw ye minnu bɛna lase aw ma Kajatu Bagayogo ni Mamadu Sisugu fɛ. An ka jamana jɔnjɔba n'o ye coupe du Mali sa ale ta ko 61 na 8e de finale dolantan tɛmɛnen kɔ ni maaw ku sigilen no ka dolantan tɔn minnu kɔnɔ olu y'u jɔ jɔyɔrɔ la k'u ka tickets sɔrɔ ka na quart de finale la o quart de finale kofɔlen tirage kɛra o yɛrɛ hukumu kɔnɔ sa dolantan 4 kɔni bolodalen no dolantan minnu kɛlen no ka dolantan kanubagaw nisɔndiya ka ban walasa k'a dɔn dolantan kofɔlen ninnu yɛrɛ ka enjeu ye mun ye an wulila ka se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma u y'u hakililanta di u y'a yira k'a fɔ ko balinanko fɛnɛ bɛ se ka kala i b'a fɔ coupe du Mali bɛ to ka maaw dege a la cogo min na n'olu bɛ jouer coupe du Mali Ligue 1 na déjà i n'a fɔ AS Real b'o la ASOM b'o la Wolowula b'o la Stade Malien b'o la Jeliba b'o la bon équipe damadɔni u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn dolanci cogo dɔn donc u delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka tɛmɛ match min bɛ yen n'an bɛna sigi o kan yɛrɛ k'o match yɛrɛ bɛna émotion ba di sportifu ma o match bɛ se ka kɛ dugu 7 Stade Malien ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ AS Douanes ni Jeliba fana ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔnɔna na ɲina championnat fara coupe du Mali kan an y'a ye Real fana bɛ yen a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni hali n'a sɔrɔ ɲina championnat daminɛ gɛlɛyara ma an bɛ k'a ye sisan a bɛ ka se k'a firifiri surprise camanba b'a kɔnɔna na surprise camanba de b'a kɔnɔna na déjà Biɲa yɛrɛ semaine année tɛmɛnen an y'a ye ale sera ka kobaw caman kɛ ɲina on s'entend an sigilen k'a kan a bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ɲina min n'o tɛ kelen ye. O kɛrɛfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ Joliba AC ale ni AS Douanes de Sikaso olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛnɛ kɔni Joliba ale ye favori o ko kɛnɛ kan sabula Joliba ye coupe du Mali caman ta ka tɛmɛ Douanes dun ale ma foyi sɔrɔ fɔlɔ en tout cas ni Joliba jɔsen ka ɲi championnat la an bɛ don min na i ko sisan Joliba yɛrɛ jɔyɔrɔ gale b'a bolo championnat la Douanes bɛ yɛrɛ ɲini de la walasa ka maintien o sɔrɔ ka ka saison sauver en même temps Douanes bɛ nin quart de finale match in tan n'a sɛbɛ ye u b'u ka moyen bɛɛ bila en place walasa u bɛ se ka balinanko kɛ cogo min ka sebaya sɔrɔ Joliba kan walasa u bɛ se ka taa ɲɛfɛ coupe du Mali ale kɛlɛ kan an b'a kuncɛ ni 16 du 7 ale ni Stade Malien ye nin fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ nin affiche bɛna kɛ club première division tɔn 2 ale ni ɲɔgɔn cɛ du 7 ka bɔ Kulukoro ale ni Stade Malien jɔnjɔn b'ale bolo an y'a fɔ gɛlɛya bɛ Stade Malien ka championnat la coupe du Mali jɔnjɔn o bɛ Stade Malien bolo ale bɛ k'a ka trophée o défend u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'u ka trophée in ka défend ko ɲuman na n'u bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ halisa a ko la u bɛ se ka u jija ka fɛn min ye sebaya kɔni sɔrɔ dugu 7 kan dugu 7 dun fɛnɛ coupe ballontan de don ale bɛna essayer ka Kulukorokaw tɔgɔ labɔ nin ko la kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Kulukoro tɔn foyi tɛ a quart de finale la nin yɔrɔ in na n'a bɔra dugu 7 la donc Kulukorokaw bɛɛ lajɛlen na o fanga ka kelen ka dugu 7 jukɔrɔma tinti walasa a bɛ se ka Stade Malien sen bɔ nin ko la cogo min. Nin kɔrɔfɔli tɛmɛnen kɔ an bɛ se k'a fɔ k'a kɛra cogo o cogo ni dolantan 4 kɔni na dolantan kanubagaw nisɔndiya ka d'a kan dolantan jɛkulu bɛɛ n'u seko n'u damayira kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka ticket sɔrɔ ka taa demi finale kɛnɛ kan ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko dolantan ninnu bolodalen n'u ka bila avril kalo tile 9 a n'a tile 10 na san 2022. Modibo Sisugu ni Kajatu Bagayogo ka nin kunnafoni de bɛ an ka bi juma kunnafoniyaw kuncɛ an sera ka minnu sɔrɔ k'olu walawala ka di aw ma an b'aw fo aw ka lajɛliko ɲuman na su hɛra Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.